n'a kuma don darija ko ten ko bɛ na kuma de dɔn ni fɛn min waati ma se o tɛ karaba ko bɛ na kuma de dɔn voilà darija point mobili dɛrɛ ne ma k'i b'o digi yɛrɛ la o tɛ mɔgɔ ka sɔn ye nin ye ala ka sɔn de ye wura bɛ ka bɛɛ ta di bɛɛ ma min ye garijɛgɛ ye fɛn min ye diɲɛ kɔnɔ i b'o de sɔrɔ n tɛ garijɛgɛ de kɛ mobili ye wa ne y'a sɔrɔ wa filɛ nin ye wura ye mobili di ne ma a filɛ nin ye a ma se kuma la o parce que o wura ye mobili di ne ma dɔw b'u k'o di yɛrɛ la kuma caman caman bɛ ka fɔ ko u ka kuma mobili di ne ma e kuma n'a kusa mobili ma de ya est ce que n'a kusa iPhone 12 ma wa wura ye jɛti privé san ma ne ka kusa ni mobili ma a t'a fɔ wura ko wura kusa jɛti ma kɛ a bɛɛ ni ala cɛ a b'olu ka du datugu a bɛ suru gros kuma olu ka du kɔnɔ parce que o wura mobili di ne ma k'a b'o tigɛ aw yɛrɛ la ne tɛ mɔgɔ lamɛn ne tɛ mɔgɔ si lamɛn wa ne tɛtɔ filɛ n ci fɛ wura n tɛtɔ filɛ i fɛ yen kɔsɔkɔsɔ fo ka fiɲɛ don e ko cogo di i y'i sɔrɔ badara diya kuma fɔ la tɛ mɔgɔ si ka badara diya la sigida in na tan